Nene mbrange dun. Bashi ko tala. Idu sulla ka do nga no so manana. Kadi. O ma kiware ambe du koneto kalama. Ko mu kibare. Jero mu so flana moke. Allo. Nene. Ikisi dala doni. O mu ngera ma. Walle ibe da kasuke. Yeni kuma memi jonye ni fiye. Jero mena mu so flana ta eto kalama. Ni ki kamaji. O ka kama jigin jumena. Masa. Femi makene. Wallahi alai makene. Ni kuma memi. Yeni mentonda. Joini fiye. Ni nu kuma burule no du kono re. Wallahi. Ko ka an kunga du kono ya. Ma shiti ko kala fe kala ma o la du kono ya. Ne na be to ko re ko le bisika so ma. Eta kalama. Ay mununu ka la kala da bla koyi. Ma, ni ko ni fe on fe mun kami. An na tro chiente. Ani chienga so. Oh, ani chien bora o. Chien no. Afekere ma foite cinema. Ma sira fostala. Aye. Ma fe me si mare. Afe ne. Jure muso sabata o. Ayi muso nani ta muso tanta. A foite cinema. Abai aba were ye menyere. Sisa afero na ge ne bi ga fo ayi dikila. Ya mege. Awre jam kile. Ayi be ala wa gla no cha foite cinema. Ngasira fostala wallahi ala ga sara win na re idabe do na. Ni jor kono ka ba ta koni. Idabe do ala re wati ta gitu. Oh nene. Ele tina ne mnega ne dalu ala. Jone jore jam kile ya. Kumage. Jone ni jore jam kile. Nya ne na jam kile. Aye jam kile miki ni aye jam kile ya. Ibi ndalo ka kula muna. Awre faso yide. Ni kubo ko dugono aba gina o be mo ni monati. Ako na wal mo ko do ka problem una sa. Ni ngamba de. Ala nene e ka fili o e fili kuma. Aba ine me ako ku. Aka na ka jira o ere. Sisa bebe ki ka fo ere glangwe. Bebe nga chela sigiri la wade na foko mena nga furu. Nga chela sigiri la ngolo ni mana ko yede. Ibe de aka du kunga kuma bela sisa. Ne bala ka ere nyini mwe. Allah. Ma, awa kunga kuma. E date do. Abara taki. Ni nyebe la bela fe kuma. Komi ere be panga wulo gila. Jore do jero ya. Nene. Ko imbunya ku de ya wanjera nga bunya ko nyata katima Allah kira le kama bilali wara so ka ke ko inde ma jala ti yere sa ne fene sega bunya ta ke sigin to ane ma chere la mano buga tala de debi sisa ko mo ima bunya ko damnela debi o ko laba ikana ka do ka fika bunya to la tala de wayen simbola pe war kuma ire ma fonyina ere Jor Hey. So. Ouais, Jor. Ok. Ça va? Ça va? Ça va. Bah, si tu l'as. Ah, ne boulot y boira. Ah non, ma bonne vie. Ok. Jor, ne kuma ko bila. Karibu. Wa jugoya. Ne ko. Fa de be fe ka duila wo be ngana de be fe ka duila di. Ni to gure tan ko. Mu akilina ibi ka akilina nunu bo mi ni de. Ah? Et ami problème do kon la law an deselo no ka solution soro law i ba fe kana ni problème wore tuguni ha mi jo bandala o ye problème ye e be mu so flana ko de be e bi mu yere be kan toro na be quoi ini ni muso be makane do ni ko ina o de be kan faga quoi. Moi je suis pas là qui contrôler mais be kana ni akili la kilogramme ya te marcher ane i klobena. Ma, ko bro so. Ante. Somo. Adu ya mun kuma benda. Ade mun mara de jor ka we. Ma, nene walle mbulom suge. Aka ko fe mo nege. Chende ko bese ko. Walle ni dengen do kelbe faga bomba. Adengari bago. Chende de kuma me aklu ko gele. Do ngodo ne be tanga sekina ni de la ni kuma na. Sisa de mte mo sa ko ke. Sa de ma mara walle ala. Ne mo shi sa ko ko de ke mu ninja. Ha? Kasoro ka armado data ka bla kuma na. Ala ce ko nyana mai. Aramaden gunda mangati ga bla kuma la de bibina aramaden ke mandi ga problem so. Abana. Problem wa hang bram so. Ni kuna ne sikine da problem na san. Ai dunga ni da da wonda bram so munda tala. Munda tala. Wallahi bram so da tala.
Ni da do ala da be problem. Buramuso ne bɛ na wari problem na bilen. Toge, i bɛ ka sun tigɛ jumɛn na bilen? Min dale, mais ma ke surprise. Ala, ne buramuso ma di la ka ne ka malamu. Nene. Nene. Mai ore be mo faga. Nene, ti sabali. Muna e ma fa ene I de ga muso flana ko Subhanallah. Nene. ere kan ne. Nene. Fule me du fi. Masa. Mai ore ke be mo faga. Ni ko ali na hajina gulo yala ne ka mala. Ere ni ala ce. I de ga muso flana ko. E ba sira wo fo muso folo yen. Ni ma sira ne te problème ne fe. Nya fiente manga fe te problème fe. I klobena. O problème ne ya. Wallahi ere kon ne masuno bille ne kuma fa. Awo e bo fo. Ne ba fo wallahi e bo fo. Awo e de bala ude ne bo fo atenyo. Nene de wuli ga tika so. Ai e nya farima. Ne kon ti do ere. Ne la ba me ka sire nya wuli ga tika so. Sira ni ba kuma ne kuma fa ko nya tala ni jor sira ya kuma bille ma ba. Yera wo ni bonya de kama ne de ko e ma no e ka ko e bonya e ka ta. Awo. Wallahi Allah ya uja kono do wallahi de bo. Wallahi ko do tikiya. Ma ni kono nta abike. Ne ba funga te ke ora to ko e boya kara kadema. E masa e mala mo me na furu gla. Nunu fele me na la ko bere da furu were la. Wallahi Allah nda to machila furu ko mane. Ni nga kwasi ko de la wambo de jere. Nda ta ko du ko la de. Ça c'est quoi ça? Musa, mais tu ne coûtes pas mal là. Bro, et bien muso au problème pour le. Ne trop problème mais ko ko na la. Hey. Et t'as le problème mais t'as do. E mi jo te problème yo. In ala che mi jo ere mo do ne mi jo nege ka brebere. Mi jo kan do nyana da mu fe. E ere nyana da te do affaire. Yo ni nga bo bararo la kana wa so ye decision e fali. Muso flana ya te do ya. Islo bena. Ko ni mo ni muso bena fa me ga nga banko. Nga foshi de to la. Nga foshi to la. Muso flana ya te do ya. Parce que ne t'a do e be ke mu akilina nta do mu ne bi la quoi. Ini ala che mi jouer mo ne mi jou nege ka bere mi jou te do enya na dafe ole ke ka ese ku ke I know iba ese kibina ni flana me na njuko mi yebo do ibo do ini ube ebolo i kun ko bara decision mi je bo ta du kono fo te boala ati marché ya ta bararo la Hey, grand frère. Ah. Bougou. Oh, Ça va? ça va. Avec toi quoi? Atugula. Bashi ti la? Amba. Amba. Tiens, ça va? Ça va. Ah. Ira nya fa ma do no ima Oh, do. na chiure bicara. Waro selnya online na chiure chawa. Ina na ngachere kama. Ah, okay. Abi so na wa. Mais ne me fait kuma do fi ga kuma itirga. Jumana. Bougou. Non. Ita do akila so te di gache. E problème do bi o. I deselo no solution so no. I beta mo problème o. E mo so bi e boni. Problème bi ino ko dala. I bi tira bla mo so kana ko mere. Flana wa. Ka be fe ka mo so kana le. Ka do ta ko para me. Awo. E bi mo na rebe kan toro na pe. Ani ne mo so rebe ma kan ko ya. Non, grand frère. Ni nga ko alhamdulillah. Ke bolo ni won kew. Na fora ko junior e mi jouer muntaka e junior segere ni wati tan kon nala junior segana akanga ni flana ko eta ne rebule man fa ko wero nkai kuma be junior bi na ne kama abishi ga mi jouer kuma fa na tukamu a segana ni flana ko alna ara kuma ajijan ko fa ne rebule flana ni na O era pra akilla. o ni akilla ro parce que junior segana Ata oklisi. Ata oklisi. Musugo FM yo te abga mirimi yo tere e muso do be ebulu problem bi ino dalaw ole ke ka nyini ga solution so le beti ki yere bla la flana kula flana mu ni problem me na ebo do est-ce que ibo do grand frère Moussa ne ko mbolo ko ni junior kan flana ko mon te problème mi jouer junior ci kan tukam na awere bodo mi joti aw bunya ati junior bunya ata to dugo no mo shila o ni junior go be flana nyino la ne bolo kayo aka na ni fle ko okay nere me fla flana ko nyini ga dama mais comme ayara akina soro c'est bien ni flana mu fana na nawo no e mi jo ka ke waleta bo o go ni o akina
n'o ye mijo ka kɛwale ta fɛn dɔ de don problème min bɛ yen ne bolo i bɛ solution de ɲini o la fɔlɔ jɔnni ka t'i yɛrɛ bila ou bien muso ye fɛn dɔ ye muso bɛ nɛgɛ nɛgɛ ne b'o de fɔ grand frère ne m'a fɔ i ka kuma in tɛ tiɲɛ ye nka an ka nin ko la diɲɛma dɔ sabula mijo yɛrɛ de ye junior sɛgɛn kuma dɔ la junior bɛna gɛrɛ na a bɛ n'i sigi an b'o tile bɛɛ kɛ mijo ka kuma de la ni yɛrɛ hɛrɛ ye wa han i tɛna n ka nkalon kelen tigɛ i ye yan i b'a dɔn o da bɔra jɔn na o da bɔra junior yɛrɛ de la ne b'o de fɔ kuma bɛɛ muso b'i n'a fɔ denmisɛnnin fitinin ye muso kolon fara ɲuman kan n'i ye muso nɛgɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ mun de b'a yira la ni junior de ye mijo nɛgɛ a tɛ se k'a sɔrɔ mun de b'o yira i la junior fana mijo nɛgɛ o mijo yɛrɛ de ye mɔgɔ sugu ye a kati de jalen don a kati jalen don sa ne kɔni bolo nin filanan ko in tɛ problème ye ala ka nin ko to mijo y'an sɛgɛn a y'an sɛgɛn yɛrɛ n'a y'a ta a bɛ nimisa hali o fura tɛ n'a y'i jaabi maa i ka kolon n'i y'i wasa don o la fɛn wɛrɛ tɛ se k'i fara kan n'i y'i ka kolon to yen k'a fɔ k'i bɛ taa ɲuman ta i b'a dɔn n'a sɔrɔ ɲuman in bɛna kɛ kolon ye i ka kuma in m'a fɔ tiɲɛ tɛ sa mais il faut k'an ka réfléchir dɔɔni quoi ne kɔni bɛ mun fɔ aw ye denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ aw hakili kosɛbɛ aw miiri kosɛbɛ yɔrɔ a ka ko kɛ i tulo bɛ na kuma i terikɛ fɛ pas de souci i y'a fɔ cogoya min na voilà an yɛrɛ bɛ taa an sigi an bɛ dɔɔni ɲɛfɔ a la n'a kɛra cogoya min na voilà pas de souci o bɛ na o de baara kɛ an fɛ an b'a kɛ ten. Jonero. Nse. Ndenge. Somoro. Basila wani. Nse. Ini fama. Abike tanto. O mani seli tɛ se kutira bɔre la. Nse. Basi fosi tɛ wallahi. Alhamdulillah. Amina. Ami. Amina. Ami. Yanko kiti mina ala ko no. Anu beta jamina ala ko. Amina. Ami. Aga ya fama. Ndenge mo foi kara. Ay yɛrɛ ka yafa ma. Ala ka yafa bɛɛ ma. Amina rabi. Ala ka san caman yira ni la. K'a yira i sitigi la. K'a yira i dentigi la. K'a yira i musotigi la. Samu tɛ ɲinɛ ye. An bɛɛ ka jago se. Aw fana ka yafa ma dɛ. Sabula furu ma nɔgɔ. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'i ɲininka kuma dɔ. Parce que ne tɛ ka foyi faamu i ka diɲɛlatigɛ la. I b'a dɔn ni kulonkɛ bɛ yen an bɛ kulonkɛ kɛ mais ni sɛbɛ nana kɛ il faut k'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn na. Ne ko i bɛ k'i ka furuko bila ka jumɛn de kɔnɔ? E yɛrɛ ɲɛtaga si bɛ ka dugu tɛ yan. O ye bolo kɛ i bɛ n'i ka diɲɛlatigɛ bɛɛ kɛ kɔlɔn min na tantɔ de yan ka tugu cɛw kɔ fan bɛɛ fɛ wari minɛ ni vie kɛ ninnu na. Nɛnɛ nin t'i laban dɛ. O don dɔ bɔra yan nɔ kɔrɔ ko jɔn yɛrɛ Sumayilaba. Ni Sumayilaba fɛnɛ ye jɔn ye? Ne ni Sumayilaba cɛ hali ne tun t'a kuma dɔn. Wallahi o don dɔrɔn de ne bɔtɔ de ni Sumayilaba bɛnna da la fo ka ne yɛrɛ jatigɛ. N tɛ dɔ wɛrɛ dɔn wallahi ni Ablaye bɔra ni kalama diɲɛ don o don a mankan ta tɛ dɛ. I dagaran fɛnɛ. Kani ɲɛmu tigɛ la bi dɛ wallahi ne bɛ nerf de kan bi dɛ. Ne ko Jazo dun i n'a sera ka kuma kɔnɔ. Wala an kun fi ne ni Jazo ye ɲɔgɔn ye. Jazo ko ne ma k'ale ni Abdoulaye kumara mais ale ye min fɔ Abdoulaye ɲɛna ani Abdoulaye nana min fɔ k'u tɛ kelen ye. Abdoulaye m'ale ka kuma faamu. Donc ale ye min fɔ Abdoulaye ɲɛna ani Abdoulaye ye min fɔ olu tɛ kelen. Ok problème fosi t'a la. Parce que nin ye nin kuma bannen ye. Jazo ko an bɛ tali kɛ ni Jazo ja. Yɔrɔ i m'a fɔ k'e ni mɔgɔ tɛ sigi ka 5 minutes gansan ye n'aw tɛ bila ɲɔgɔn na. I b'a fɔ k'i ni mɔgɔ tɛ mɛn ja la. Nin tɛ jago ye bilen koyi. N ka furuko min bɛ ɲɛsira la. Donc sisan ni ne y'a faamuya kunu ko ye seli e mana ne furu fo seli dugusɛjɛ. Ne b'a sabali o tɛ. Kunu foliw de cayara. O de la n y'a bila bi la. Tiɲɛ don. Dutigi bɔ man di du wɔɔrɔ seli don. O ye tiɲɛ ye. E sera ka hakilina sɔrɔ cogo di ka na ne fo? I m'a dɔn i ye n bonya.
an bɛɛ de kelen n'a ma ɲɛ ko ne dɔgɔmuso furu yɔrɔ bɛnna yan ma O ye tiɲɛ. an bɛɛ de kɛra kelen sisan O ye tiɲɛ an bɛɛ de ye walahi. famille kelen ye. A ka kan ni n somɔgɔw fo n kana foli kɛ yan fana. Awɔ. Tiɲɛ na e ka hakilina ka ɲi ni bɛɛ sera k'a faamuya i b'a fɔ e y'a faamu cogo min na walayi du sigi bɛ diya a bɛ dɔw de kunna k'a fɔ ni furu kɔni kɛra ka ban an bɛɛ b'an yɛrɛ ye olu ta bɛ ka taa yɔrɔ min u b'u yɛrɛ ye a bɔra don min fɛnɛ kɔnɔ cɛlakaw fɛnɛ b'a fɔ ko muso fɛnɛ ka mɔgɔ b'u yɛrɛ ye e filɛ nin ka nin kɛ ne yɛrɛ bɛna tila ka n ka da nin den ninnu ye u ka taa ka taa foli kɛ u musow ka du kɔnɔ ni ye mara ni ladamu de ye o ni diyara n ye kojugu walayi Ne sera ɲini fɔlɔ. awɔ a diyara n ye i ni baraji i ni ce ni mɔgɔ la i bɛ n ka foli f'u ye. n'ala sɔnna ma n b'a f'u ɲɛna tiɲɛ na alihamudulilayi E de bɛ ka taa wa ne de bɛ ka taa min ɲininka. Et d'après les Touabou, tu vis chez moi, tu manges chez moi, et quand tu es fou, on est un dado là. Wallahi, ben dado la para. A ti ɲɛsira. A bɛ ne ɲɛsira. I da bɔ a la. Yɔrɔ min k'a f'i ɲɛna. Ni kelen tɛ a diyara i ye a ma diya wallahi e tɛ furu tan kɛ yan nɔ tan tɛ kɛ yan nɔ wallahi ni kelen min jazo ko in na bilen bɛ kan. Tan gansa hali 100 bɛ kɛ yan. Ok, a b'o kɛ yɔrɔ wɛrɛ dɔ kɛ dugu kɔnɔ. E de bɛna taa ni yan. Ablaye bɛ na dɔrɔn an b'a kuma jɔ wallahi. A bɛɛ ne la cɛ Abdulaye ka na. Wallahi Abdulaye ka na. Abdulaye bɛ se ka min kɛ a b'o kɛ. Dɔ kɛra. Ni min f'i Ne ɲɛna. t'a yɔrɔ si. A cɛlasigi la dɛ i tɛna kɔrɔ an bolo yan nɔ dɛ depuis sisan n b'o f'i ɲɛna dɛ. I ɲɛ bɛ n kɔrɔlen de la. Taa i ka cɛlasigi kɛ. N tɛ i t'a yɔrɔ si A ne la. cɛlasigi la dɛ. Dɔ wɛrɛ kɔni f'i ye i tɛna na ka na k'i ma sigi anw da la i poropaga ko ni manamana ko la yan dɛ o t'i si dɔn la. Awɔ a fɔ kun de y'a ka digi la ye. N tɛ dɔ wɛrɛ dɔn furu kelen de bɛ dɔn walahi ne b'o de f'i ɲɛna ko nin denbajalako ko ne yɛrɛ bɛ n sigi jalatigiw kɛrɛfɛ yan. Mani bɔ. Mani bɔ. Walahi hɛrɛ mani bɔ. Walahi ne bɛ nin ba jɔyɔrɔ. N'a ma ɲɛ olu bɛ yen a to n ka taa k'u kɛrɛfɛ an bɛ ɲɛsira la de. Asa yɛrɛ wolo ne tɛ bɛ f'i ɲɛna wa min bɛ yen nɔ i b'a dɔn ko ne y'a fɔ cogo cogo n bamuso tɛna bɔ ne ta la. Ok komi gɛrɛ ne don ne bɛ e de f'i yan e bɛna so segin donc e bɛ ne ka furu baliya ko kumaw donnen e ye ko tan ni kuma kelen de b'i da i ye ko tan ni kuma kelen de b'i da ayi walayi e ne tɛna se ka ɲa nin na quoi. Furu ko kuma mana fɔ dɔrɔn i b'a fɔ k'i ye tɛnɛmuso sanga de t'i kun na yafa n ma la parisienne. Ama junior basi alhamdulillah amba ne yɛrɛ mako dɔ tun bɛ e la o awɔ junior n tulo b'i ka muso filanan ta ko kuma na nka muso filanan in tali o tɛ baasi ye min bɛ ka n jɔrɔ n'a y'a sɔrɔ i bɛ ka taa muso filanan in ta ka na ni i ɲagarila bɔ i muso fɔlɔ la n'a y'a sɔrɔ o don o tɛ ko ɲɛnama ye dɛ ne bɛ se ka jɛn ni min ye n'a y'a sɔrɔ i bɛna muso filanan in ta ka na du kɔnɔ wa i ka tile muso in fila bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ si ka hakɛ kana na taa si fɛ n'a bɛ se ka kɛ o cogoya la ne yɛrɛ bɛ fara i kan k'i dɛmɛ nka n'o tɛ fo k'a kɛ dimi labɔ ye n tɛna sigi o kelen ni kɔni ka kɛ ɲɛnɛ du kɔnɔ dɛ. Tɔnɔ i ya kuma bɛɛ fɔ wa i ye kuma fɛn fɛn fɔ sisan a bɛɛ ye tiɲɛ mɛ f'i k'a dɔn k'a fɔ ne tɛ ka muso filanan ta ko n bɛna muso ɲaga labɔ ko n bɛna mɔgɔ wɛrɛ ɲaga labɔ diɲɛ na ne ka muso filanan furu kun ye ka e la lafiya o ni ma ka d'a kan n'aw lafiyara du in kɔnɔ ka ban k'o bɛɛ ka ɲi wa ne yɛrɛ junior hakili bɛ se ka sigi. N'i ka kuma faamuya nka ne kɔni bɛ jɔrɔ la de k'a d'a kan an bɛ problème dɔ la du kɔnɔ fɔlɔ n'a fɔra ko muso filanan ka ta o fana ka na ni problème wɛrɛ ye du kɔnɔ ka na dɔ fara problème kan o tɛ bɛn ne ma kosɛbɛ nka ni i yɛrɛ ko ten ko i ka laɲini t'o ye fo ka na n'a ye lafiya kama du kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ
n'ala y'a ɲɛnabɔ ala ka yan k'a sigiyɔrɔ ye ala ka yan k'a sigiyɔrɔ ye ala k'i n'a kan bɛn ala k'aw funu fɔ ɲɔgɔn kɔ ala k'aw funu fɔ ɲɔgɔn kɔ ala ka bolo ni sen bɔ a la ala ka o k'a k'ala kama muhamadu mustafa bonya kama sɔla ala rasulullah wa min ka di ne ye i k'i jija cogo bɛɛ la i kana sɔn fiyewu ka nin ko in kɛ k'a dogo i furumuso la i b'i furumuso lasigi k'a kuma ɲɛfɔ a ye o de ka di ne ye kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ i k'i kɔrɔw lasigi i n'i kɔrɔw ka kuma a ko kan a k'aw hakilina kɛ kelen ko in kan a ka sɔrɔ k'a ko a ko daminɛ o kɔni ka di ne ye kosɛbɛ n'o de ka di ye a bɛ kɛ ten tɔ a kuma ni ne yɛrɛ fɛnɛ ka ko in ka sɔrɔ muso t'a kalama yɛrɛ fɛnɛ i n'a fɔ kɔrɔ musa min dara fɛnɛ a kuma ni ne ka ko in ka sɔrɔ mɔgɔ si de tɛ fɛn kalama tuguni ɲɛna ne kɔni b'a dɔn n'aw tɛ kɔni ne ka ko ne kungo kɛ man di dɛ ni nɛgɛ don woro la ala ka caman bila a nɔ la halisa ala ka baarada yiriwa ala ka baarada yiriwa halisa ala ka i ni kɔrɔw kan bɛn ala k'aw kan bɛn ala ka balimaya in to ala k'o k'a kalaya kama muhamadu mustafa bɛn kama sallallahu rasulillah kɔnɔ ne bɛ sira ɲini baasi t'a la sira b'i bolo Jean, ne ko k'e bɛ n ko kura de la. Cogo di tantɔ? N natɔ sansan ni grand frère bɛnna a bɛ ka kuma caci fan bɛɛ fɛ. Grand frère mun? Grand frère kɔrɔba kɛ Musa. Musa ka mun fɔ? I ka filanan ko kɛ. Jean, e kɔni t'a fɔ k'e donna filanan ko la ka sɔrɔ hali n'i sara ne la. E ma foyi fɔ ne ɲɛna. E ni ne bɛ si ɲɔgɔn kan su t'an fara tile t'an fara. E bɛ se ka don muso filanan ko la cogo di ka sɔrɔ e ma fɛn fɔ ne ɲɛna. Mugu e kɔni b'a dɔn ne mana ko kɛ cogo o cogo e bɛ bɔ a kalama nka n'i y'a ne ma fɛn f'i ɲɛna nin ko la fɔlɔ a ma ɲɛnabɔ wa ko in kuma bɛ ka caya fɔlɔ de du kɔnɔna la ko kuma cayara e m'a fɔ sa Musa bɔra k'e kunbɛn n'a kuma ne yɛrɛ filɛ tɔgɔ hakilina min Musa la nin ko la non ale kɔni tila ko muso fila furu ye kojugu ye a kuma fɔ ne yɛrɛ ɲɛna ne yɛrɛ ko n ko nin ka ɲi sabula an yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn muso bɛ ka sɛgɛn min da e kan yɛrɛ bɛɛ b'o dɔn bɛɛ ɲɛ b'a la ale yɛrɛ lafiyalen tɛ Musa bɛ ka mun da ale yɛrɛ kan ale Musa yɛrɛ kan a tɛ k'o da ne kan kuma bɛɛ de bɛ taa ne ka yɔrɔ la i bɛ tilen ka Musa kuma de fɔ an bɛ tile o de la n'a fɔra ko ne ye solution sɔrɔ ka fɛn filanan ko ta olu kan k'o ko diya e bolo don to sa hakilina min b'u la n ka cɛ ne t'a dɔn dɛ mais ne kɔni ne bɛ baara kɛ ni hakilina ye mais e ko k'e bɛ ka filanan ko n'o bɛ ka ɲɔgɔn a ye ɲɔgɔn ye filanan awɔ hali o don an ye ɲɔgɔn ye an kumara yɔrɔ an changera quoi non tiɲɛ yɛrɛ la hakilina minnu b'a la ani ne ta bɛ taa quoi parce que muso in filɛ a sumalen don a ka ko bɛɛ simplicité dan wa i ma a ka fɛn bɛɛ simple ye a ka ko man gɛlɛn a ka kuma man ca problème foyi t'a fɛ i ma bon ne actuellement ne filɛ nin yɔrɔ min na sisan ne mago b'o mɔgɔ fasugu de la quoi Junior tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min fɛ yen mais fana i yɛrɛ bɛ ka filanan ko in fɔ cogo min na est ce que i bɛ k'a ko lajɛ diɲɛ ma degunna kosɛbɛ n ka cɛ o ma e fɛnɛ fata Musa ka côté la dɛ ayi o tɛ e yɛrɛ b'a dɔn furu tɛ kulonkɛ ko an tile kɔrɔtun jɔn de don kɔrɔtun ya ne ko i nana ka na yelenna de wa ou bien mun de don a kɛlɛ ko la ja e tɛ mɔgɔ ye Jɛnɛba cɛ e ye wulu de kun t'o dɔn bisimila an sera foyi yan an tɛmɛna yen ka yɛrɛ kana na ɲini ko yɛrɛ k'an sera yen Jɛnɛba cɛ e tɛ mɔgɔ ye a kɔrɔtun ja ye su se ne tile se ne fiɲɛ e bɛ ne fiɲɛ nata de kuma Jɛnɛba ja ye sunguruba de ne bɛ taa de Jɛnɛba ne tɛ ne dɔn a bɛ ne fɔ e filila ne ma dɔn cogo di nka ni e tɛ ne suguya dɔn e bɛ suguya yir'i la kɔrɔtun a bɛ se ka kɛ nin b'a yɛrɛ dogo e la ka mɔgɔ sɛbɛya dɔw yir'i la mais i t'a sɔrɔ o t'a jogo ye bon e mana furu san k'a don i fɛ yen a bɛ sɔrɔ k'a yɛrɛ yɛrɛ ye o bɛ mun na ne kɔni b'a f'i ɲɛna i kana girin ka don nin na quoi i k'a ko lajɛ diɲɛ ma don nin na et puis fana maa kelen hakili kelen maa fila hakili fila ni e girinna k'a fɔ e bɛ nin ko k'i yɛrɛ ko ye sa k'e kelen bɛ nin kɛ a man ɲi a ka kan i ka mɔgɔw ka hakilina ta k'a lajɛ i grand frère ninnu bɛ ka mun fɔ i k'olu fana lamɛn ne yɛrɛ mun filɛ nin ye an bɛ hakilinaw falen falen ɲɔgɔn cɛ
e kɔni b'a dɔn problème dɔ b'an da la an ma tulo la o ni e taara n ta ka fara kan n'o fana b'a kɛ e sago ye walima n'o nimisi bɛɛ kɛra kelen o ye problème faralen problème kan han cɛ jo ne ka muso filanan ko ye ne dɔrɔn tɛ koyi ne tɛ ka kɛ n yɛrɛ kelen kama ne bɛ ka kɛ an bɛɛ de kama jɔn de bɛ du in kɔnɔ yan muso ma mɔgɔ min tɔɔrɔ da bɛ bɛɛ yan ka sunɔgɔ tɛ mɔgɔ si o ye hɛrɛ ya nka o bɛɛ n'a ta kana girin ka nin ko kana girin mɔgɔw kuma dɔ la i bɛ ko dɔ filɛ ko i ka hɛrɛ nka i mana don o la o bɛ se ka juguya ni kɔrɔlen in dɛ wala e ma bɔ k'o fɔ sisan tuma dɔ la hadamaden i bɛ n tɔra n'a fɛ cogo min na i bɛ siran ka don ko dɔw la a bɛ k'i hakili la k'i ka bɔnɛ de b'o la nka i t'a sɔrɔ i ka hɛrɛ de b'o la o fana ye tiɲɛ ye nka mun ka di ne kɔni ye hali sisan i hakili sigi fɔlɔ an ka nin ko la ye tiɲɛma de parce que e bolo ko grand frère ninnu bɛ ka ban u bankun tɛ dɔwɛrɛ ye parce que ni nin taara ta ka na sisan ni nin ma kɛ sago ye walima ni nin fana nana kɛ mɔgɔ sugu bɛ ye a kuma tɛ taa k'u da o bɛ ka siran o problème nin ɲɛ e yɛrɛ ni min jɔ ta yen na a ko tɛ ka taa ka mɔgɔ si da bilen kɔnɔ e grand frère b'a kuma kɛ ne yɛrɛ min teri ye don o don an bɛ si kuma kɛ ni dɔ wɛrɛ taara ka taa fara o kan sisan n'o fana ma kɛ an ɲuman a problème bɛ fara problème kan ne kɔni b'a f'i ɲɛna an ka ɲɔgɔn lamɛn quoi grand frère ne lajɔ a ye kuma fɔ n ɲɛna cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la ne t'a fɔ k'a ka kuma ninnu bɛɛ tɛ tiɲɛ ye nka dɔw bɛ yen olu kan ka lajɛ kosɛbɛ muso ninnu bɛɛ de ye kelen ye mun b'i bolo n'i ma se k'o k'i sago ye k'o k'i yɛrɛ dɔ ye parce que jogo kolon bɛ bɛɛ la o n'e ko k'e t'a mara o kan k'e bɛna fɛɛrɛ de kɛ ka taa filanan ɲini n'o fana ma k'a ɲuman ye a bɛ problème falen problème kan o bɛ mun na mun b'i bolo o essayer i k'o nɛgɛ i ka ko dɔ kɛ quoi ne kɔni o ne hakilina ye dɛ i terikɛ i tɛ jigi la parce que i ma muso ta fɔlɔ i tɛ foyi dɔn muso ko la à chaque fois n bɛ nin kuma in de f'i ɲɛna ne ye cɛ de ne kan ka muso ta fo naani ni ne ko n bɛna n ka filanan ta est ce que olu kan ka essayer k'u bɛ ne balo la ne yɛrɛ bolo olu kan ka ne soutenir nin ko la de k'a bɛ mise kɔnɔ k'a ye mugu ci ka ne minɛ de est ce que i bɛ ka kuma in faamu wa est ce que i bɛ ka ko in réaliser a n'a sɔrɔ e de kun e b'i bila ne place la tan i bɛna mun kɛ n ka cɛ n bɛ mun f'i ɲɛna cɛw dɔw bɛ yen olu ma muso furu nka o bɛ mun dɔn musoko la hali furubaga dɔw t'o dɔn dɛ a kana k'i kɔnɔ k'i muso b'i bolo ko ne tɛ dɔ dɔn a la dɛ ne kɔni n'i bɛ ne lamɛn i ka ne lamɛn parce que ne b'a dɔn n'a ko kɛra cogoya sugu dɔ la a tɛ taa ka ne da donc ne bɛ k'a f'i ɲɛna cogoya min na n ka cɛ i hakili sigi kana girin ka nin ko in kɛ tan problème foyi t'a la i ka kuma mɛn parce que ne yɛrɛ filɛ nin yɔrɔ min na sisan walayi hali sura ne ma se ka sunɔgɔ i ma ne ɲɛkolo saliya sunɔgɔ bɛ n na n kunkolo sufulen don nin ko ninnu yɛrɛ ka ca wa tiɲɛ yɛrɛ la a ka ca ne kelen ma turu mun de kɛra kana ɲini ko la dɛ kana nana k'i bɛna yɛlɛna ka taa dɛ o man di ye dɛ n'i ko sisan k'i bɛ ɲininka ko mun kɛra sisan walayi ala an bɛ fili ɲɔgɔn suguya ma bisimila jaa e tɛ mɔgɔ ye n ye mun kɛ walayi cɛ tɛ mɔgɔ e hɔrɔnya da k'a kan tigɛ hali n'o y'a sɔrɔ ni ne cɛ kɛra ba ye e man ka tɛ k'i minɛ dɛ kuma tɛ ka kuli fɔ a ye e kan ka san minɔgɔ la kala ban ci musokɔrɔ joli ne soni fana gisuma k'i koli ji la ba ye mun jisuma ko kuma y'o ye sabali korotumu n bɛ min f'i ɲɛna kɛ e yɛrɛ kɔni mɔgɔ ɲumanya kɛ ba ye ne ni e de tun bɛ yaala e ye cɛ sɔrɔ ka ban e yɛrɛ ye cɛ sɔrɔ minɛ i bɛ ne sɔrɔ a yɔrɔ dɔ la dɔrɔn a kuma banna ne k'e sɔrɔ i tɛ jɔ ka kuma kelen f'i ɲɛna n'i b'i ka sunugubaya la n'i b'i ka nangarabaya la n'i b'i ka tete kuletiya la i b'a san ne ma wa désormais n tɛ fɛ k'i sigi du in kɔnɔ yan bilen i tulo b'a la n tɛ fɛ k'i ye yan bilen ne bolo e nakun ye ne cɛ e nakun ye ne cɛ de n'i nakun ye ne cɛ n'i b'o bɔ sigi yan n'i ma bila k'i yɛrɛ ɲinɛ i k'a fɔ ma tu i b'a yɛlɛ i yɛrɛ la o n buwasiri kɛ kɛ e kelen ɲɛ tɛ buwasiri in na e ma ne don buwasiri in kɛ komi dugu cɛkɔrɔbaw banna ka ban an ka buwasiri kɛ tila ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn yanni a waati cɛ i ka subagaya i ka suguya n'i ka jigiya n'i ka ɲɔgɔnya i b'a kun yɛrɛ ta ka bɔ yan e miso jo b'e la n'i ma bɔ yan n'i ma miso wele sisan k'a bila i ka kuma tu i b'a dɔn miso filɛ miso bɛ ko nin tura de k'a kuma fɔ miso de kuma fɔ ko e ye nafigi de k'e ye du cila de mais a don ne ma da minɛ ka kuma na walayi miso ye halala ye ni ne kun sɔnna kuma ma ɲani bi cɛ e filɛ ka nin kɛ an ka teriya bɛna fara ko sigi ka bɔ yan i teri tɛ ɲɛ sigi de tɛ sɔn a tɛ so kɔnɔ yan n'i ka bɔ n ka so sumuruba n'i ye segin n ka so yan bilen